Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel APDP. U kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pays fɛ. Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu sarali a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma. Reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Folini tantoli ame olase aw ma ni kuma ina aw munu sɔgɔnbɛ jani kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na aw bisimila ka wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔ la ka sanga ni bi araba janvier kalo tile 28 san 2026 an ka wula in na kibaruya bakurubaw bɛna tali kɛ Aki ɲɛma ni o ye Gawusu Kulubali ale bɔra ka laseli dɔ kɛ ka sanga ni bɔlɔlɔ sira kunnafoni di siraw n'a bɛ wele ko web tv olu ka sariya ɲɛbila ko kuma mun ni a ye bɔlɔlɔ fan bɛɛ lajɛlen minɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ka se ka faamali sɔrɔ o la. Sabalibugukaw bara tɛgɛ dara zonba kulo tile 2 kan u b'a fɔ maa min ma ko zon namara ani ba nɛgɛ olu mun ni u kun dɔnnen don kosɛbɛ ni u ka barakaziw ka maaw ka jan da u ɲɛ. Farikolo ɲɛnajɛ bɛna an bila ka taa an ka marabolo ɲɛbaa ni Bamakɔ marabolo ɲɛmaa ye ale tɔgɔ la nɛgɛsoboli kɛnɛ dɔ bɛna sigi ɲɔgɔn dan ka sanga ni sibiri nata ye janvier kalo tile 31 an bɛna nɛgɛsobolilaw ka kulu u ka secrétaire général Yaya Jabate an bɛna ale bisimila ka se ka ɲɛfɔli kɛ nɛgɛsoboli o ɲɔgɔn dan in kan. An ka jamana sifinakaw ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri Abdul Kasim Fɔnba ale ye kɛnɛba sigi kunungo ka kuma baara mun kɛra a ka minisiriso fɛ kalo kɔnɔ ka se ka o ɲɛfɔ maaw ye n'a fɔ laada don a bolo cogo min na. Nin de ye an ka wula in na kibaruyaw la kumabaw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli k'aw ye a y'aw bisimila jani kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ segin ka aw fo aw minnu sɔgɔlen don an na Keba Jalo k'i fo ni waati in na ale mun bɛ ka jaw yɛrɛ aw la bi kibaruya an b'a daminɛ ni kunnafoni ko o bunakun ye kunnafonila minnu bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔ sanfɛ n'a bɛ wele ko web tv olu ka sariya minnu bɛ u ka ko ka a lakɔlɔsi a ɲɛbila sariya dɔ o baaraw bɛ sen kan n'a bɛ wele ko avant projet o hakilinaw de kɔnɔna la Aki ɲɛma Gawusu Kulubali ka sanga ni dɔgɔkun tɛmɛnen ye a kun ye wele bila kunnafonilaw ma ka se ka ɲɛfɔli kɛ webu maaw u ka nin hakilina ye a bɛ labaara cogo di a kan ka tɛmɛ sira ni sira mun fɛ o de kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ Gawusu a ye kunnafoni kɛnɛ sigi ka ɲɛfɔli kɛ malidenw ye sariya in ni o ye ɲɛbila sariya in ye bawo ko a ma bila sen kan fɔlɔ avant projet sariya in kɔnɔna ko mun b'a kɔnɔ a bɛna tɛmɛ mun ni mun kan a bɛ boli mun ni mun kan Keba an bɛ taa fan fɛ Gawusu ye ɲɛfɔli min kɛ kunnafoni kɛnɛ in kan an bɛ jɛn an b'a lajɛ a y'a lajɛ ko ɲuman k'a lamɛn ko ɲuman yaasa ko faamuyaliw ka sɔrɔ a kɔnɔna la maaw bɛ ŋunuŋunukan minnu na ani maaw ma mun faamu
bɛɛ lajɛlen ka se ka o faamuya keba ne ka yamaruya ye an bɛ Gawusu Kulubali lajɛ. Appel Mali y'a kɛ an y'a jateminɛ k'a fɔ bon a compte rendu faamuyɛw ma sɔrɔ a la kosɛbɛ donc a tun ka kan aw minnu ye kunnafonidilaw ye an ka wele alors an ka tiɲɛ ni a nkalon bɔ ɲɔgɔn na aw k'aw ta tataw t'a la pour que faamuya bɛ sɔrɔ cogo min na an kumana an ye Appel Mali wele don min an kumana surtout koba kelen de kan n'a bɛ fɔ o ma ko web media o jumɛn ye radio ani télé mun bɛ baara kɛ ni internet ye alors olu Mali la an bɛ don min na ko bi sariya tun tɛ ka boli u kan fɔlɔ mais sariya y'a yamaruya hakɛ ka baara kɛ n'u ye ka u don sariya kɔnɔ donc an ko yanni an k'o baara daminɛ mɔgɔ minnu b'o baara kɔnɔ an k'u wele an n'u ka kuma o de kosɔn an ye Appel Mali ɲɛmɔgɔw wele alors olu fana u ye mɔgɔ wɛrɛw sugandi mɔgɔ dɔw sugandi minnu fana bɛ baara kɛ ni internet ye mais minnu tɛ télévision mɔgɔw ye minnu tɛ radio mɔgɔw ye comme bɛɛ b'a dɔn cogo min na donc an y'u wele ka na an n'u sigila an kumana o kɔnɔna na mun ye radio ni télé n'u bɛ baara kɛ ni internet ye an ye min fɔ o la k'a fɔ an bɛna sariya min boli u kan pour que u ka don u ka convention signé ni hakɛ ye alors an ye d'abord an bɛ convention ni an bɛ jɛ ka convention min signé an k'u ka numéro d'an ma u ka adresse d'an ma an b'u convention ci u ma n'a ye convention ci u ma alors u bɛ commandeur k'an ye u ye minnu fɔ minnu ka kan ka kɛ faraŋa ou bien minnu man ɲi n'o ka kan ka bɔ a la an b'olu bɔ a la maintenant n'an bɛnn'o kan convention bɛ sɔrɔ ka signé mais alors an bɛnna a kan k'a fɔ web radio ni web télé min kɛra radio classique ye déjà o fana nɔgɔya ka k'u ye o nɔgɔya ye jumɛn ye wari sarako ta fanfɛla na ni a tun kan ka kɛ arrêté y'a fɔ cogo min n'a tun bɛ kɛ ten directement u bɛ miliyɔn 4 de sara mais radio classique olu ka mise en conformité bɛ kɛ waati min hakɛ bɛnna kan depuis o wagati k'a fɔ radio minnu bɛ yen déjà alors olu kana droit d'établissement ni frais wɛrɛw sara u ka redevance dɔrɔn de sara redevance san kelen redevance donc an bɛnna kan k'a fɔ web media ninnu fana u bɛ san kelen dɔrɔn redevance de sara ni convention bɛ signé o san kelen redevance o ye miliyɔn 1 ani 500,000 o ni o convention o bɔra la waati min ni mɔgɔ wɛrɛ minnu nana k'a fɔ olu b'a fɛ ka kɛ web radio ou bien web tv olu de bɛ miliyɔn 4 sara o y'a bɛɛ lajɛlen olu b'o sara mais minnu bɛ déjà an ko an tɛ se ka k'i n'a fɔ u tɛ yen u bɛ yen u bɛ baara la donc an ye wele bila olu ma alors an n'olu bɛna sigi de projet de convention min cir'u ma ni an tilala o analyser la convention bɛ sigi mais u bɛ min sara o ye 1,500,000 ye et non 4 millions comme ça a été dit disons miliyɔn 4 tɛ miliyɔn 1 ani 500,000 u b'o de sara k'o fɔ k'o fɛsɛfɛsɛ bɛɛ k'o faamu maintenant page bɛ minnu bolo n'a bɛ f'o ma ni dɔw b'a fɔ ko internaute ni dɔw b'a fɔ ko videoman alors dɔw b'a fɔ ko influenceur u lamɛnnen don kosɛbɛ u yelen don kosɛbɛ dɔw y'a fɔ fana ko an ko an bɛ miliyɔn 4 bi olu kan o ma fɔ fiyewu a tɛ sariya la wa ni Appel Mali sigira don min ka kuma a kuma ma fɔ an ko de ni mɔgɔ min i filɛbaga i ye mɔgɔ 15,000 bɔ n'a bɛ mɔgɔ 15,000 bɔ o kɔrɔ ye k'a fɔ e ni mɔgɔ minnu bɛ kuma o tɛ dunduguma kuma ye bilen o ye jamana kuma de donc alors kɛrɛnkɛrɛnnenya na e ka kan k'i janto i ka fɔta n'i ka yirata la bawo i bɛ min fɔ ani i bɛ min yira n'a fɔra ka ɲɛ a bɛ se ka dilanni kɛ mais n'a ma fɔ ka ɲɛ a bɛ se ka na ni tiɲɛni ye donc o kɔnɔna na sariya min bɛ boli journalistes kan u ka disons fɔtaw n'u ka yirataw sɛgɛsɛgɛli cogoya la
o sariya fana bɛ boli kan ni gouvernement jɛnna ni projet de texte nin ye k'a adopté mais an bɛ don min na ko bi projet de don c'est-à-dire que fɛn bolodalen de don mun ye page tigi ninnu ta ye fɛn bolodalen de don alors sariya tɛ fɔlɔ proposition de don sariya tɛ fɔlɔ ni gouvernement y'a jalatigɛ don min ka papier bɔ k'a signer k'a fɔ bon sisan a bɛ se ka internet ninnu a bɛ se k'u réguler là en ce moment ni min ka filɛbaga ni a lamɛnbaga ye mɔgɔ 15,000 bɔ n'o ye fɛn sɛmɛ min ni sariya tɛ bɛn min ni an ka taabolow tɛ bɛn alors anw bɛ se k'o tigi wele k'a fɔ a tigi ɲɛna i ye nin fɔ i ye nin yira a man kan ani sariya tɛ bɛn n'an n'a tigi kumana n'an bɛnna kan o bɛ dan ye n'an ma bɛn a kan ni sariya y'an yamaruya ka ɲangili min da tigi kan an b'o d'a kan donc o yɔrɔ k'o fɔ ka fɛsɛfɛsɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an m'a fɔ dosi da kelen page tigi si ye k'u bɛna wari sara ni an m'a fɔ a tɛ sariya minnu bolo dalen bɛ a t'a kɔnɔ an ni appel mali ye réunion kɛ don min an m'a fɔ maintenant bɛɛ n'i ka faamuya cogoya don a bɛ se ka kɛ kuma fɔcogo la dɔw m'a faamuya mais bi kɔni n b'a fɔ k'a souligner kosɛbɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ an m'a fɔ dosi da kelen k'a fɔ page bɛ mɔgɔ minnu bolo n'u filɛbaga bɛ mɔgɔ 15,000 bɔ k'i bɛ 4 sara ou bien i bɛ dɔrɔmɛ 1 sara an m'a fɔ maa si n tɛ wari sara mais ni sariya kɔni ni gouvernement jɛnna ni sariya ye ka bolonɔ k'a kan alors n'u filila u ka baara cogoya la ɲangili min bɛ da kunnafoni dila lakodɔnnenw ma n'a bɛ fɔ o ma ko journaliste alors là o ɲangili fana bɛ da u kan n'u filila kuma fa n'a ba de ye nin bɛɛ lajɛlen k'o faamuya donc ni influenceurs internautes i ye i ka baara kɛ i ye publicité k'a sen fɛ o i ye wari fɛn fɛn sɔrɔ a la o y'i ta ye anw tɛ dɔrɔmɛ ɲini mɔgɔ si fɛ parce que sariya m'a fɔ an ka wari ɲini mɔgɔ fɛ o la sariya m'o fɔ donc anw ti yan nɔ k'an ni dɔgɔko kɛ anw bi yan de sariya ye min fɔ k'a essayer k'o latimɛ ni sariya ma min fɔ an tɛ se k'o kɛ donc an b'a fɛ bɛɛ lajɛlen k'o faamu alors a k'a lase a lase yɔrɔ la ni fili bɛ mɔgɔ minnu hakili la alors u ka o fili bila an bɛ foli ni barikada kɛ comment dirais-je internautes dɔw bɛ yen minnu gɛrɛla an na k'a ɲini k'a dɔn min bɛ yen k'a sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ nin de bɛ ka fɔ nin de bɛ ka fɔ mun de don an y'a ɲɛfɔ olu ɲɛna u y'a faamu donc an b'olu fo k'u barikada an bɛ min fɔ ka da o kan o de ye hakili dayɛlɛlen bɛ bɛɛ ni a ye kuma min mɛn n'aw m'a faamu alors a ye wuli a ka s'an ma n'an banna k'o bisimila ni min ka da o bɛ se k'o fɔ mais an ka dayɛlɛlen bɛ bɛɛ ye su ni tile k'a ta président na membre bɛɛ personnel bɛɛ an bɛ yan nɔ aw de ka bila la n'a ye min mɛn hakili ka baara cogoya fɛ n'a m'a faamuya yan'a k'a kɛ k'u ko anw bamananw ko ten yan'a k'a kɛ k'u ko a ye wuli ka na a ye wuli ka na hakili la k'a fɔ président ou bien monsieur Sissouma Kanouté n ye nin mɛn alors ne m'a faamuya min b'a la an b'a ɲɛfɔ aw ɲɛna o ka fisa ni ɲɔgɔn bisigi ye ani ɲɔgɔn burujali ka sɔrɔ a m'o kun bɔ an bɛɛ bɛ jamana kelen ɲɛlen de fɛ maa si t'i da ka sunɔgɔ i wulitɔ sɔgɔma fɛ n'i selila ka dugawu kɛ ko ala ka mali ci ne miiri o ma ten bon donc étant donné que an bɛɛ ka miiri ye jamana in ka k'an sago ye a ka dilan a ka ja an b'an bolo de di ɲɔgɔn ma an kɔni b'a bila la su ni tile ni min fɔra ni min m'a faamuya vraiment ka wuli ka sabu keba n'an bɔra an yɛrɛ ka daga kɔnɔ ni o ye kunnafoniko ye an bɛ taa duguba kɔnɔna lakanako sira fɛ Sabalibugu commissaire de police olu ye wulikajɔ kɛ ka u tɛgɛ da siganama maa 2 kan maa minnu n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko u kun nɔ bɛ ŋanamu ani ka maaw bololafɛnw minɛ u la kosɛbɛ commissaire de police min bɛ Sabalibugukaw bara commissaire Barika Kamara ale n'a ka cɛbalenw k'u ye sɛgɛsɛgɛli ɲumanw kɛ kabi janvier kalo tile 21 ka taa tɛgɛ da siganama maa 2 kan maa minnu ko n'u kun dɔnnen don kosɛbɛ ni motominɛw ye maaw la
dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko zone namara ani fo ka taa se ba nɛgɛ ma ni maa fila ninnu ko u kun lakodɔnnen don ani damakasi sɛbɛn caman de donna ka ɲɛsin u ma k'u ye maaw ka bololafɛnw kɛrɛnkɛrɛnla moto caman k'u ye o minɛ maaw la ka sanga ni o damakasi sɛbɛnw de ye brigade recherche min bɛ Sabalibugukaw bara olu ye wulikajɔw boloda wulikajɔ mun n'a kɛra sababu ye u taara tɛgɛ da Sabalibugukaw bara maa fɔlɔ kan ni u bɛ ale wele ko zone namara ni ale si sanga bɛ san 18 na o siratigɛ de la u kɛlen ka larawuli kɛ ka ɲininkali busamisɛn guwa la kosɛbɛ a sɔrɔla ka a tɔɲɔgɔn kɛ ko o tɔgɔ fɔ ni o ye ba nɛgɛ ye ale si sanga bɛ san 22 la u ka sɔrɔ ka taa ale fɛnɛ minɛ maa fila ninnu minɛlen a yɛrɛla k'a fɔ moto mun sɔrɔla u bolo moto fila sɛbɛnfura sɛbɛlaman tɛ moto mun na o b'a yira k'a fɔ o ye moto suɲɛnen u bolo k'u ye u lasago ka sɔrɔ ka u bila manade depo kɔnɔna la commissariat de police min bɛ Sabalibugukaw bara olu bɛ wulikajɔw kɛ ani ka larawuli ni minnu sɔrɔ kɛ k'a lajɛ ni siganama wɛrɛ minnu bɛ yen o ni minnu bɛ baara la ka se ka olu minɛ commissaire Barika Kamara a yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ wele bila sigidadenw bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka fara polisilakaw kan ka u dɛmɛ ni kunnafoliw ye n'an sigara maa minnu na an k'u ka kunnafoliw lase polisilakaw ma ko o nɔgɛn na u bɛ wulikajɔw bolo la ka se ka taa tɛgɛ da olu kan yaasa duguba kɔnɔnaw la lakanako bɛ se ka sinsin ani fo ka taa se ka an ka sigidaw an bɛ munumunu salo kɛ an bololafɛnw olu kisilen ka to keba an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ o sira fɛ komi n y'a fɔ a ye cogo min na nɛgɛsoboli o baaraba dɔ bɛ sen kan ni o ye nɛgɛsoboli mun ta ka a tɔgɔ da an ka jamana Bamako marabolo ɲɛmaa ni o ye gouverneur Abdulayi Kulubali ye nɛgɛsoboli mun n'a bɛna kɛ sibiridon janvier kalo tile 31 nka yan'o cɛ keba sifinakaw ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri Abdul Kasim Fɔnba laada dɔ bɛ a bolo kalo o kalo ka se ka kuma minisiriso ye baara mun kɛ ani baara mun bɛ o bolokɔrɔ kunungo janvier kalo tile 27 farikolo ɲɛnajɛ ni sifinakaw ka minisiri a tun bɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ yaasa ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ minisiriso ye baara mun kɛ ani minisiriso kɔnɔ labɛn mun bɛ u bolo don nataw la ka se ka o kɛ keba o kɛnɛ kan e yɛrɛ kun bɛ yen nɔ e y'a seereya Jani tɔgɔ la mun bɔra kɔnɔmte fan fɛ ka jango lajɛ fédération football dɔrɔn tɛ dɛ an kan ka jateminɛ an ka fédération bɛɛ la ni aw bɛ mɔgɔ ta k'a don a ka fédération na état ti programme di parce que aw de bɛna mɔgɔ ta k'a élu walasa a ka se ka fédération dɔ diriger mais aw bɛ mɔgɔ ta ka direction kɛ ka tila k'a fɔ ko état ka projet dilan o tɛ se ka kɛ o. Le projet commence par ceux qui gèrent d'abord la fédération. Parce que l'élection est au cadre de Konnala. État qu'on se cadre, on se cadre sigi, on se coup de meni haklinaoui. Mais moi on est élu qu'à Foko, et bien la fédération gère ni programme tibolo et manga doualao. Et manga doualao n'a pas tout là-haut. Le résultat à la CAN, je pense que c'est clair. Moi je suis content d'être. Vraiment. C'est vrai que Côte d'Ivoire me carla, Nina me carla, mais honnêtement. N'en tout cas quand on a équipé, quand on met dans car là, on sait qu'on y aura famille quoi. Voilà, on sait qu'on a famille quoi. Parce que c'est une équipe sur dans car là comme avec quoi. Contre la Tunisie, on a équipé. Contre le Sénégal, bon, ça veut dire que équipe, bon, ça, vous savez quoi. Maintenant fin de début, amo yoroni famille quoi. Hein? Voilà. Moi yoro famille yɛrɛ tiens sinon ne yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kan match dɔw la honnêtement vraiment bon ko ka ca effectivement démission dɔw kɛra je pense que démission kɛra phase 2 de la parce que an kɔni bɔra mun kana UC de y'a ci anw ma copie la démission minnu kɛra je pense que kun y'a di UC ma UC copie d'autres ministère là donc a démission follow do soro après a démission flanan soro ne boro kololo foi tala kololo foi di tala olu yɛrɛ de y'a décidé ka démissionner ou ma diakoya ka démissionner ingérence makala bon donc je pense que kololo foi di té peut-être que on a vécu la même situation il y a quelques années mais situation tikélé parce que une situation là à bora acteur où il y a de là qui a démissionné donc UC démission qui en ma a démission nous on a acté
Maintenant, texte be mun de fo o la. Texte be mun fo la. Normalement, secrétaire général na texte ou konna la. Akanga assemblée générale extraordinaire pour organiser. Maintenant, fin de niveau mouna, c'est que d'autres écrit que Kachi Kafuni FIFA là. Lui y plainte déposée. Ka foko fin d'obé ko lu bolo à ma kekanye. Il n'y a pas trop de commentaires. Ouais. C'est ma conférence de presse. Donc, au lieu des informations dit qu'a plainte d'eau Kafuni FIFA là. Donc, nous kera FIFA be jatemine de ke. Est-ce que avec assemblée générale extraordinaire là, est-ce que avec Conor Sigi, État to kede, État tisse ka Conor Sigi, État ka mission te wa État a semenente ko État biso ko ke, mou mise ko ke o FIFA di. Donc si ça FIFA de bina a jatemine certainement bina mission ke. Donc nous mission kera, nous e jabi moun di o la. On va essayer d'en conformer au diabi là, on va avancer là. Sinon, kololo fouita la Bamoussa. Tout se passe très bien. Je pense que Naya Djatemine, Al 600 championnat va continuer. Donc, activité fouille. Comme il y a fait choukoumna, ameto farkolo nyenanje ou okum kono, ngani zenye ameta negaso bolla, anga jamana kono fédération beno ni ulube negaso bolli obuna kunka. Fédération malienne de cyclisme ou ka bolo frambe bamako konalon ligue régionale olu kemeka negaso boli compétition ka alaben ka a compétition boya anika tokota ka da bamako marabolo nyema Abdoulaye Koulibaly ka sangani Jamikalo club bisaba ani keleye anga ma wolele wulada ina kasega baro sigi o kenenka o ya jabate ale ligue régionale district de Bamako au secrétaire régional ya ini nyankuma. Bonsoir. Merci beaucoup. Bah. Folika kun fala men bolo ni wati na kala se mali farko nyana jak kan bako bela jolima. Madame ne folo ko refu. On est là. Et aussi merci de nous avoir invités sur le plateau. Et mais farko nyana je amon ma mo bela jolin fo. Et mais en la yebo be fo. Et be fo lu no ikero la ni ka wakati la. Aywa ya mogodo kumbolo era farikulo nyana je ko niga so bolte akonna la bibi na ya ka fo anga jamana kono niga so boli abika dum bala ko sebe abika don doni yalma al sabe jabi mendi o mogo ma kam fo mogo ye niga so boli ko kani o cyclisme. Bon, alors la même fois moi c'est que notre bouli sport complet quand même sport chamanka. Notre bouli ni atalai, c'est un sport très compliqué. Kagelen ani abara kagelen kojugu. Mais c'est qu'à faire sport ou bella jelena exercice complet mais farkolo yere bella jelena travailler on fait. Notre bouli bo au sport là. Donc notre bouli te sport dénier, sport bleu akun la ko donner temps fait mais sans la bonne na amega yega fo mo be ka family chama soro no so boli kan ani mali no so boli yere fene be ka fanga basoro farafina ni wakati nuna. D'accord. Ayra ka fanga mo beta kata jamana représenter compétition ba chamanka. Ayra ka fo abena compétition no sigi ka abuya taka sigi gouverneur koro ka sangani janvier kalo club bisaba ani keleye aklina nana awla chogodi la ini muna ayaklina ita. D'accord, merci beaucoup pour la question. Initiative Takunte Dore, d'abord ka nosoboli promotion ke anga tukuba konala. Donc orla ya kilinaita pour promouvoir vraiment le cyclisme. Au bolenkoi iba jatemine ka athlète bla forme na il faut qu'il soit toujours en compétition. Ma belle quoi que compétition, athlétisme mais compétition que, ani moute compétition que, il y a une très grande différence. Donc oye akilna et mou fene ambla akella. Au fene bowling quoi là, ni yere thème takalay cohésion sociale, sport facteur de cohésion sociale et de paix. Iba e abe bla anga jamana ni wakati kono au cadre kono, ka benin client cadre kono. Ka ira ka foko sport be se ka bela jelen fara ɲɔgɔn kan o fana ye a mirina dɔ ye ani fana ka nɔgɔso boli kanubagaw minnu be duguba kɔnɔ ani minnu be région na u bɛɛ la nisɔndiya ni spectacle belebele ye mun tɔgɔ dalen no an gouverneur la o fana y'a hakilina dɔ ta kun ye. Ayiwa y'a fɔ cogo min na an kuma ye ka fɔlɔ nɛgɛso boli a kun ka ca
an ka togodaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali yɛrɛ kɔnɔ Buguni mara ni o ye ɲɛna ye olu kun dɔn bɛ nɛgɛsoboli kosɛbɛ yalima nin fɛ aw bɛ fɛ ka nɛgɛsoboli hali n'a sɔrɔ a bɛ ka daminɛ a bɛ fɛ ka nɛgɛsoboli ka a sama ka na duguba kɔnɔnaw la. Oui, Ntaro Nibé, en actualité aussi, mais récemment, dans les années dernières, quand 2021-22, quand on a fait ça, il y a une compétition organisée en c'est plus précisément à Bamako, et surtout Grand Prix ORTM, Naronio aussi, et un Tour du Mali et étape là-bas. Donc, pour te dire que, on a la valeur là partout dans le Mali. D'accord. Mais muna kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye nin compétition in tɔgɔ ta Bamako marabolo ɲɛmaa la ni o ye gouverneur ye Abdoulaye Kulibali. Merci beaucoup. I n'a fɔ yɛrɛ y'a fɔ cogo min na marabolo ɲɛmaa don. An ka nin compétition in fana ye 2026 compétition fɔlɔ ye. C'est pour montrer aussi que on croit en la vision du gouverneur en dalen b'a la an b'a a ko caman na et on croit à la bonne gestion du district. Donc c'est pourquoi an ye nin tɔgɔ ta ka d'a la. Ani fɛnɛ maaba don marabolo ɲɛmɔgɔ don donc an tɛ se k'an pan ale kunna k'an taga di mɔgɔ wɛrɛ ma. D'accord. Nka maa minnu ni olu kan ka don compétition in na u kan ka na kɔnɔ cogo di fɛlɛ u kan ka fɛlɛ jumɛn ta walima u kan ka tɛmɛ sira jumɛn fɛ ka don compétition in kɔnɔ. Merci beaucoup. Donc nin compétition in na a dayɛlɛlen don Mali nɔgɔsobolila bɛɛ lajɛlen ye mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la licence bɛ minnu bolo après ça a dayɛlɛlen don fɛnɛ seniors ani U23 de. Donc les juniors ne peuvent pas participer. Adèle nos licenciés, les cyclistes qui sont licenciés, ani munu ye seniors ou ani munu be U23 cadre. D'accord. Ya yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna kɛ AC 2000 le kɔnɔna la yalima a bɛna bɔ yɔrɔ jumɛn ka taa yɔrɔ jumɛn u bɛna kilomètre joli ɲɔgɔn ko o boli. Samedi 31 janvier ni ala sɔnna ma an ka laɲini an kun ye circuit min bɔ circuit bɛ bɔ Bamako gouvernorat da la ka na monument Kwame Nkrumah la ka segin ka taa kɔfɛla fɛ a ye kaburudon goudron fɛ ka na fara Tinamoli sira fɛ ka taga tour cɛ tuguni place kan rond point na ka na Bujiba la ka sɔrɔ ka tour cɛ k'i kunna gouvernorat kan o circuit bɛ kilo 5 ani mètre 600 di ma donc an b'o tour 20 de kɛ ce qui va faire 112 km kilo 100 ani kilo 12 donc o bɛn'o de boli n'ala sɔnna ma samedi. Yalima farikolo ɲɛnajɛ in fɛ ni o ye nɛgɛsoboli in ye aw bɛ fɛ ka message kumakan jumɛn lase malidenw ma u se ka faamu ni kulo in kɔnɔna la. Merci beaucoup. I n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na n ka kuma tɛmɛnenw na c'est à dire que ni nɛgɛsoboli in thème bɛ bila sport facteur de paix et de cohésion sociale. Le message qu'on veut lancer o tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ fɛ k'a jira nɛgɛsoboli ani farikolo ɲɛnajɛ tɔw bɛɛ lajɛlen sababuya la maliyɛnden min bɛ Bamako yan min bɛ Kayi min bɛ Kidali an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɛn sport fana bɛ se ka k'o facteur ɲɛnamaba ye. C'est le message qu'on veut lancer à travers cette compétition. Yalima mɔgɔw min bɛna don a kɔnɔ sisan ni u ye sebaya sɔrɔ komi ko prix ko donc o ye don nataw ye ka o labɛn mais ni minnu ye sebaya sɔrɔ yalima fédération bɛna u ta ka u don ba la yaasa u bɛ se ka taa compétition baw kɛnɛ kan bawo a ka di athlète bɛɛ ka se ka taa jamana tɔgɔ bɔ yalima o fɛlɛw b'a bolo ka u encadrer ka se ka u dɛmɛ. C'est là aussi l'un des objectifs et l'initiative. On a la parce que très généralement, on a une compétition non organisée. Il y a les entraîneurs de la fédération qui sont sur place. Je suis même entraîneur national de la fédération malienne de cyclisme. Il y a les sélectionneurs qui seraient en place. Il y a les commissaires qui sont en place. Donc, ce sont des critères de sélection. Il y a une sélection basée au lieu de très généralement. Compétition minnu bɛ kɛ Bamakɔ kɔnɔna la ni région kɔnɔna la donc an b'an ka avis ta olu de kan les plus brillants an b'olu de ta ka taga n'olu ye sortie internationale la. D'accord pour que an ka bɔ kɔrɔfɔw kɔnɔ kuma kuncɛ kuma min b'i bolo ani welekan min b'i bolo ka ɲɛsin maa minnu bɛ Mali nɛgɛsoboli fédération domaine kɔnɔ ani a ka di mɔgɔ mɔgɔ ye ka se ka u hakili to nin don in na ani u ka se k'u hakili to farikolo ɲɛnajɛ in na ka a don ba la halisa an ka jamana kɔnɔ k'a sinsin. Merci beaucoup pour la question. Mais kumakan laban min bila à travers tout le Mali o ye de nɔgɔsoboli kanu bɛ mɔgɔ minnu na ani sport yɛrɛ kanu bɛ mɔgɔ minnu na bɛɛ lajɛlen ka i bolo fara nin événement in kan pour que a ka se ka kɛ événement belebele ka wele bila nɔgɔsoboli kanubagaw ma le 31 janvier
samedi don n'ala sɔnna an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ACI 2000 kɔnɔna la walasa ka nin ɲɛnajɛ in kɛ ɲɛnajɛba ye an b'a daminɛ 8h pile départ bɛ di 8h pile mais le rendez-vous c'est à 7h30 voilà. D'accord an b'i fo donc n hakili la a ye faamuyali sɔrɔ a la ko rendez-vous ye sibiri ye janvier kalo tile 31 ACI 2000 kɔnɔna la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 8 gouverneur tɔgɔ la kulonba mun n'a bɛna sigi nɛgɛsoboli bunakun kan Bamako Ligue régionale maaw o kɛlen ka mun bila sen kan ani secrétaire général ni o ye Ligue régionale secrétaire Yaya Jabate an n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn bolo ka se ka baro sigi ka kuma aw ye ni don belebeleba in kan an b'a fɔ ka koɲuman dɔn ni ne fana bɛ dan siri an ka wula in na kibaruw la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ni waati na ka lase aw ma aw minnu kun sɔgɔn bɛ ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na an b'aw fɔ ka koɲuman dɔn kunnafoni tun bɛ ka lase aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ jaw ani nɛgɛ karafew Keba Jalo tun bɛ k'o kɛ aw ye a kan bɛn. Dugutigi ni wari dafara e passé da kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu don warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a